Amerique jamana ka lakana ciladen Lloyd Austin ani ka fara Kenyakaw ka minisiri ka min sigilen do u ka jamana lakana ko kunna Aden Dol ye u bolonɔbila gafe dɔ la Nairobi. Nin bɛnkan in bolonɔbila la jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ lakana ko kunna n'a ka yan ka to senna ka se san 5 ma. A bɛnna waati ma kuma min na kɛlɛ ganiba do Farafina kɔrɔnfɛnfan jamanaw kan min bɛ u ni jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko Al-Shabaab ni o ye Al-Qaida olu ka bolofara dɔ ye minnu ka dangarili ɲɔɲalen do ni waati in na. Yana ki kodo kabo Nairobi, Monsieur Austin. And we urge others in the international community to follow Kenya's great example. Aye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Amerique jamana ka lakana finitigiw ma minnu bɛ Limoni ni o filɛ nin ye Djibouti Karido. Austin aye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Somali jamana finitigiw ma ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ fanga bonyali ye walasa ka se k'u kɔgɔ da Al-Shabaab o jihadi jɛkulumaw kɔgɔ la. A y'a fara kan o senfɛ ko jihadi jɛkulumaw bɛ se hali bi ka dɔ fara jatigɛwale kan u ka jamana marabolo dɔw kan yɔrɔ minnu na ni jamana ɲɛmɔgɔw ka mara tɛ. Austin ye foli kɛ fɛnɛ ka taa Somali jamana ɲɛmɔgɔ ma Hassan Sheikh Mohamed Djibouti Karido. I had the opportunity to talk with the president of Somalia just yesterday. Min kɛra ka taama siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Farafina gun kan i n'a fɔ Amerique jamana ka lakana o minisiri ka kɔn o ɲɛ. Austin tun ye kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ka jamanatigi ani ka fara u ka minisiri min sigilen do jamana lakana ko kunna Djibouti. Foli a y'o kɛ ka ɲɛsin u ma ka sabu kɛ k'u ye Amerique jamana finitigiw ka lakana dagayɔrɔw bisimila u ka jamana kɔnɔ ani ka fara Somali jamanadenw olu dɛmɛli kan u ka wulikajɔ la walasa ka se ka jihadi kɛlɛ. Nasira wɛrɛw fɛ Amerique jamana ka ɲɛmɔgɔyaso min sigilen do lakana ko kunna y'a sɛbɛnciya fɛnɛ ka fɔ ko États-Unis ka jateminɛliw ma Rusula kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner olu ka tagali ka bɔ u ka jamana kan jateminɛ. Wagner ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ o fagalen kɔfɛ kalo tɛmɛlen ko Wagner ka wulikajɔ baaraw yelen do hali bi Farafina gunkana la. Monsieur Austin a ye nin fɔ min kɛra Karido kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ Djibouti. A ko United States stands ready to support that mission by providing robust financial and logistical assistance. N hakili la aw bena min ye don nataw la o bena sɔn ka kɛ fadenya ɲɔgɔndan sira dɔw ye kuluw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka dɔn jɔn de bena ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Austin a ye min fɔ ka fara a ka kumakanw kan. Nin tun ye VOA ka kunnafoni sɛnsɛnna Harun Maruf ani Mohamed Olad Hassan ka laseliw ye a bayɛlɛmana ka lase aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traore fɛ.